Le Mali kɛlɛ daminɛ Mali dɔrɔn ta tɛ farafindenw bɛɛ ka kɛlɛ lo donc comme farafindenw bɛɛ ka kɛlɛ lo ka Damiba n'u to yen Burkina Mali gɛrɛfɛ ka Damiba to Burkina ka Alassane to Côte d'Ivoire Mali ka hɛrɛ taara donc jamanaden min ni Mali ka hɛrɛ ti fɛn min na anw yɛrɛ ka hɛrɛ t'ora tugun anw farafindenw si ka hɛrɛ t'ora tugun donc il y a pas de solution. Foli ani tanuni an bɛ o lase Mali actif filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma an b'a da kulo k'a fɔ ko bi tɛnɛndon juillet kalo tile 11 ani an balimakɛ Yusuf Miamba a bɛ séjour la Mali la nɔ donc an bɛ na en profiter ka se ka ɲininkali dɔ tengu a la fɛn min ye Burkina situation et transition bɛ cogo min na yen nɔ Yusuf Miamba i n'u la. I ni wula Cam. I bɛ se ka hakililajigin kɛ i ye jɔn ye wa? I n'a fɔ y'a fɔ cogo min na ne tɔgɔ ko Isufu Ɲamba ne ye coalition des patriotes africains du Burkina Faso ne y'o ɲɛmaa dɔ ye an b'a fɔ min ma ko COPA BF voilà. Ayiwa an y'a ye k'a fɔ ko a ma mɛn kosɛbɛ fɛn min ye Burkina jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ n'o o ye Blaise Compaoré san 20 ani kɔ tɛmɛnen kɔfɛ fanga la i b'a ye k'a fɔ ko fanga daraki nana ka na se a ma fo a ye a ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire kiri yɛrɛ kɛra a kɔ kiri min ni o ye a ɲangi i b'a ye k'a fɔ ko o ɲangini kɔfɛ an b'a ye k'a fɔ ko Damiba min bɛ transition président nin waati in na a ye wele bila président kɔrɔw bɛɛ lajɛlen ma k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Burkina ko walasa k'u ka se ka sigi ka fɔ kɛ ka bɛn kɛ Burkinabɛw ni ɲɔgɔn cɛ o président kɔrɔw la Blaise Compaoré tun b'o la wa a ye weleli fana jaabi aw y'o ye cogo di Burkina Faso yen nɔ. Cɛ ɲani ka kuma daminɛ caman min foli lase mɔgɔ min sɔgɔni banna sisan min bɛ kan ka lamɛn min Mali Actu fana fo e yɛrɛ n bɛ yɛrɛ fo ani i jɛɲɔgɔnw bɛɛ ani baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ min foli lase Maliyɛn den bɛɛ ma min bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan donc ka taa i ka ɲininkali fan fɛ voilà i y'a fɔ cogo min na effectivement kunna sini an ka président kura min ye Damiba ye a ye weleli ka bɔ président kɔrɔw bɛɛ ma k'u ka na u ka sigi ka fɔli kɛ ka bɛn kelen kan parce que ale ka hakilinata ra ninnu ye mara kɛ juguya kɔnɔ u ye ɲɔgɔn juguya u bɛɛ ka mara kɛra ɲɔgɔn juguya kɔnɔ donc ale ka hakilinata ra ko pour que Burkina ka bɔ degu kɔnɔ Burkina bɛ degu min kɔnɔ sisan i y'a lɔn jihadistes fana bɛ kan ka Burkina attaquer a bɛ ko Mali la cogoya min na an bɛɛ b'u kalama donc ale fɛ ni ninnu lajɛnɛ ɲɔgɔn ka kuma ka yafa ɲɔgɔn ma a bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ dɔ ye ka solution sɔrɔ terrorisme na donc o hukumu kɔnɔna na président kɔrɔ joli de tun bɛ yen sisan Zida o b'a fɔ min ma colonel Zida ale kun welelen don Kafando kun welelen don Roch-Marc Christian Kaboré kun welelen don Gilbert Ouédraogo u min Sangare fanga ta fanga bɔsi min na u fana kun welelen don ka Blaise Compaoré fara o kan ale ni Damiba yɛrɛ o mɔgɔ 6 olu de kun ka ɲi ka sigi ka kuma k'o kɛra ten mais anw ka hakilinata ye min ye san'an ka tɛmɛ o kan yalima a maa 6 bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan wa? maa 6 ma ɲɔgɔn sɔrɔ u 3 le ɲɔgɔn sɔrɔ u 3 Damiba Blaise Compaoré ani Gilbert Jean-Baptiste Ouédraogo Damiba ani Blaise Compaoré munna tɔw ma taa u 3 olu farala ɲɔgɔn kan u 3 olu sigira munna tɔw ma taa ko in bɛ daminɛ tuma min na i bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ Jean-Baptiste Ouédraogo Blaise Compaoré ni Damiba bɛnkan tun b'o 3 ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbɛnbɛn tun b'o 3 ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ tila k'an da bɔgɔ o kuma na mais bɛnbɛnbɛn tun b'o 3 ni ɲɔgɔn cɛ ɲani u ɲɔgɔn ni yɛrɛ ma décider ban donc a bɛ komi sisan ninnu 3 kuma min fɔra ko mun kama y'a dɔn fɛnkɛ ta Zida u y'a fɔ Zida ma na ko papier ko
ko papier ko k'a bɛ Canada a bɛ komi réfugié lo mais ne a nana a sigitɔ bɛ gɛlɛya mais ne fɛ nin bɛɛ ye kumaw le ye quoi parce que Zida tun tɛna na Kafando min transition kɛ insurrection kɔfɛ ale ye transition kɛ ale fana ku ale fari man d'a ra k'a tɛ se ka na. Ale bɛ Burukina wala fana bɛ jamana kɔ kan. Burukina ale sigi n'o Burukina ye ale lafiyanba sigi n'o Burukina a ma tiɲɛni don mɔgɔ kun donc ale ko a man kɛnɛ a tɛ se ka na mais ne fɛ ale fana ye nin fɔ le parce que a ko a tɛ se ka na nin mɔgɔw sifinnaka dɔw wulila patriote wulila ka taa fɛ ka taa fo a ma na nin u taara fo a sigira n'o ye ka baro kɛ n'o ye a yɛrɛ bɔra fo k'o bilasira da la u photo ta taara donc nin b'a yira k'a fɔ ko a kun tɛ fɛ ka taa sisan sabanan rock taalogo kun tɛ rock ra rock yɛrɛ kun tɛ fɛ ka taa mais a tɛ se ka foyi kɛ parce que ni rock sigicogo a sigicogo bɛ cogo min na bi bi in na n'a a ye ko dɔ kɛ min ma diya militaires ye a kuma ka ca o bɛ se ka degu don a kun donc a yɛrɛ ye a ka militaires labɛn militaires bɔra ka taa lɔda la ka fɔ a ɲɛna k'a tɛ taa a bɛ komi sisan o ma bɔ rock yɔrɔ o bɔra militaires yɔrɔ donc rock fana ma taa mais ne bɛ kuma nin fɔra cogoya ni nin bɛɛ jate minɛ ka filɛ i bɛ taa sɔrɔ nin saba bɛɛ taa nege kun tora u ma taa fana mais u kun b'o jo kan anw kɔni ka hakilina ta la u kun b'o jo kan voilà sinon o ma taa. mais an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko Blaise ka nalen min kɛra Burukina mɔgɔw y'a ye k'a fɔ ko kiri ma jɔ a jɔyɔrɔ la parce que ko aw ka kiri ɲɛmɔgɔya soba yɛrɛ kiri so dɔ bɛ yen nɔ i n'a fɔ cour suprême ko y'a jira k'a fɔ ko ɲangini min binna Blaise kan ko o bɛ suspendre fɔlɔ parce que tɔw t'a la polémique ba ma k'a la mais a fɔra ko Blaise bɛ sɛgɛnni min kɛ Burukina i b'a ye k'a fɔ k'o de kuma cayara kojugu an dun y'a kɛ fɛnɛ kan ko Blaise nana fɛnɛ Burukina wa fɛn ma bɔ a la k'a ka condamnation k'a suspendre fɔlɔ est ce que Burukina bɛ y'o yɔrɔ fɛnɛ faamuya cogo di. Bon, a b'i n'a fɔ sisan Damiba ye min kɛ Burukinabew ra ka taa nin côté in fan fɛ nin ko in a ye Damiba ka fanga bin dɛ a y'a ka fanga nege bɔ mɔgɔw ra le parce que a kow kɛra cogo min na a b'i n'a fɔ sisan depuis n'an ka ko in ta ka taa depuis a daminɛ na depuis Damiba ma na fanga ra ban a b'i n'a fɔ sisan Damiba ninnu parce que mɔgɔ caman kun bɛ nin ko nin miiriya mɔgɔ caman y'a lɔn ko Damiba Blaise n'u le Damiba n'u bila mais a ko kuma kun mɔgɔw hakilina na quoi bon nin ko in kɛra sisan a ye mɔgɔw hakilina yɛrɛ bɛɛ y'a faamuya ko Damiba nana Blaise ka régime a b'u fɛ ka Blaise ka régime lo basigi donc depuis a daminɛtɔ donc an bɛ se k'a fɔ ko Blaise ka mɔgɔ nalen don fanga la wa. Blaise ka mɔgɔ nalen don Damiba ye Blaise ka mɔgɔ nalen de ye o b'u fɔ bi o b'u fɔ sini parce que depuis mɔgɔw a kun mɔgɔw ko taabolo fɛ mɔgɔw bɛɛ kun y'olu miiri quoi mais ni ko in yɛrɛ de kɛra sisan bɛɛ y'a lɔn sisan ko Damiba ka fanga lankolon lo fanga ɲuman tɛ ka taa yira sisan Ala de ye Blaise bin jamanadenw le y'a bin Ala de y'a bin mɔgɔ o mɔgɔ ni Ala y'i fanga bɔsira ne mɔgɔ o mɔgɔ k'i b'o ta k'o bila i ni sigɛ i ni maloya donc a ko kɛra maloya ye o bolo ten parce que depuis Damiba nani ayi a ko le ko rock tiɲɛ yɛrɛ rock fana ma fɛn ɲɛ san 6 rock ka fanga c'était un pouvoir incompétent donc Damiba nana i fanga bɔsi rock ra ni marifa ye i ko e fanga bɔsi parce que terrorisme a fanga bonyana an bɛna dɔ bɔ a ra an bɛna kɛlɛ kɛ ka terrorisme ban mais donc Burukinabew darira ka t'o fan fɛ le e tor'o ra sisan ja ale ka politique ti terroriste kɛrɛ ye ale ka politique ye min ye sisan Blaise Compaoré n'a kɔmɔgɔw binni ale bɛ fɛ k'u segi ka na n'olu ka régime ye Damiba ka pouvoir y'o dɔrɔn le ye donc ka to hukumu kɔnɔna na o ye ɲɔgɔn ye depuis a ma pouvoir ta ban olu le y'a labɛn ani Faransi ka Damiba bila an kunna Damiba nani Burukinabew kunna sisan ni Damiba bɛ se ka mun kɛ tugun ka Blaise Compaoré lasegi ka na donc an b'o combat le kɔnɔ sisan olu na taa nin dɔwɛrɛ tɛ nin dɔrɔn de
mais Yusuf Miamba an yɛrɛ kun sigila n'a ye k'a fɔ ko Burukinabew ye cɛsiri min kɛ Blaise gɛnni na an kun y'a caman y'a bisigi k'a fɔ ko a ka segin ko kuma min filɛ ko Burukinabew bɛ sɔn ka bɔ ka bɔlɔnkɔnɔna minɛ a ka diya ka taa aéroport yɛrɛ minɛ k'a fɔ ko Blaise sen tɛ su Burukina kɔnɔna la mais an ye k'a fɔ ko a nana mɔgɔ kɔni y'u ka nisɔngoya jira an y'a ye bɔlɔlɔsiraw fɛ mais k'a fɔ ko bɔliba kɛra ka taa kunbɛli kɛ est ce que an bɛ se k'a fɔ ko Burukinabew bɛ ka jigilatigɛ dɔɔni révolution na Thomas Sankara ka jamana kan wa non mɔgɔw tɛ ka jigilatigɛ parce que ni ko taabolo filɛ olu fana ye a étudier le miliyari caman lo donna nin ko gansan in na parce que a labɛnna depuis Alassane fɛ yen Alassane cɛkɔrɔba kolon président kolon donc depuis ale fɛ yen de ko labɛnna donc o yi wariw don a kow kɔnɔ k'a labɛn ka mɔgɔw ka mentalité étudier communication kɔnɔna ka daminɛ donc u y'a to rumeur kɔnɔ le n'i y'a kɔlɔsi i bɛ taa sɔrɔ journal dɔw y'a fɔ gouvernement yɛrɛ ma foyi fɔ ba dɛ journaliw le commencera ka to ka kuma ka mɔgɔw hakilina suɲɛ ka to ka mɔgɔw ka hakilina suɲɛ tant que ni gouvernement m'a fɔ mɔgɔw tɛ se ka organiser k'a kɛlɛ donc a kuma tora ka kɛ rumeur kɔnɔ an bɛna min lɔn bi gouvernement kumana ko kan ko tiɲɛ don ko Blaise bɛ kan ka na nin réunion in na o dugusajɛ Blaise b'a avion kɔnɔ a bɛ na mais o n'a ta bɛɛ Blaise bɛ na avion kɔnɔ nin a bɛ jigin aéroport la dɔrɔn a bɛ base militaire olu de b'a ta hélicope kɔnɔ ka taa n'a ye base militaire la donc k'a n'a kɛ jamanadenw hali n'aw lajɛna k'a bɛ taa marché ani Blaise ɲɛ tɛ se ka la ɲɔgɔn kan voilà donc a ko bɛ ten mais mɔgɔw tɛ se ka sɔn ka t'o ko fila ma parce que Blaise ka fanga anw de ko an t'a fɛ. An ko an t'a fɛ an bɔra k'a gɛn ni mɔgɔw sara o ko la ɲan'u yɛrɛ ka kɛ Sankara fana Blaise de ye Sankara faga ko ye Blaise n'a kɔmɔgɔw de ye Sankara faga o lɔn na donc san joli san 30 kɛlɛ fo le avril passé Blaise condamnera a ka ɲi k'a si bɛɛ ban kaso la donc ni Blaise ka ɲi k'a si bɛɛ ban kaso la a yɛrɛ ma na o a tora Côte d'Ivoire f'a yɛrɛ y'a ka nationalité changer ka kɛ Ivoirien voilà donc n'alu nana fɔ ko jamana bi cogo min na sisan ni pour que jamana ba ka sigi jamana ɲagancira pour que a ba ka sigi ni ko fo u ka darni kɛ u ka sabari anw ma ban mɔgɔ si ti mɔgɔ dari kɔni ko ala ala yɛrɛ bɛ yafa mɔgɔw ma kuma tɛ adamadenw ma mais n'a ko bɛ kɛ a bɛ bɔ a sara kan ka taa sɔrɔ mun na Blaise ka wuli sisan k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne lo n ka jamana lo ni tiɲɛni kɛ n bɛ segin ka na ni sariya min ka ɲi ka boro kan a y'o boro kan mais hakilina mun ne fɛ ani jamana mara lɔnni min bɛ n fɛ nin n fana bɛ se ka hakilina ta di hali k'i to kaso la i bɛ se k'i hakilina ta di ni jamana kanu b'i la mais ne fɛ ni Blaise kun y'o kɛ mɔgɔw kun bɛ yafa a ma u ma sɔrɔ a la koyi Blaise tile kelen a ma deli ka darni kɛ a ma fɔ k'ale le jaraki lo a ma yafama dari hali mɔgɔ kelen fɛ jusqu'à aujourd'hui n'a y'o t'o la a y'an t'o la ko non ko réconciliation aw ka Blaise ta ka na sisan a bɛna pan ninnu su kunna ani joliw ka taa sigi ko réconciliation aw b'a fɛ sisan aw bɛ fɛ ka mun don mɔgɔw kunna an fɛ k'a lɔn ko an ka jamana sariyaw ɲɛfɛ anw tɛ kelen ye jamana sariyaw ɲɛfɛ dɔw bɛ dɔw kunna an bɛ kan k'a mɛn bɔlɔlɔw sanfɛ quoi. mais est ce que an bɛ se k'a fɔ ko hali aw ka kiiri ka yɛlɛma hɔrɔnya b'a bolo wa. kiiri ka yɛlɛma hɔrɔnya ni nin ko in kun kɛra ni kiiritigiw kun m'o da don a la u ka yɛlɛma hɔrɔnya kun t'u bolo mais u fana kumana o depuis yɛrɛ o yɛrɛ ka se ka taa Blaise condamné k'a to Damiba nana Damiba min Blaise ka kalanden ye Damiba ka pouvoir kɔnɔ le Blaise condamnera ani jenjere ninnu bɛɛ Damiba n'u marara jenjere ninnu le bolo mais o y'o condamné nin b'a yira ko hali sini an ka sariya so a lɔn la a lɔyɔrɔ la ni ko nin kɛra fana mɔgɔw de wulila k'a fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ ko cour suprême ye tile damani di k'a suspendi u ye note bɔ k'a fɔ k'olu m'o fɔ o ti fɔlɔ ye deuxième fana. mais u ma note kɛ k'a fɔ ko a y'a suspendi mais a nana fɛnɛ u ma waleya ta fɛnɛ k'a fɔ k'u b'a minɛ fɛnɛ. u ye waleya ta u y'a fɔ le ko olu ka baara dan ye min ye u k'a fɔ ko Blaise ka ɲi k'a minɛ mais y'a lɔn ni sariya so mɔgɔw y'a fɔ ko Blaise bɛ minɛ sisan Burkina n t'a lɔn ni a bɛ ten justice militaire bɛ yen
justice civile be mais o bɛɛ cour suprême no b'o bɛɛ ɲɛfɛ donc Blaise ka minɛ sisan justice militaire de kun ka ɲi k'o baara kɛ comme Blaise ye militaire ye mais justice militaire o ra sisan Damiba de ye an ka militaire ka ɲɛmɔgɔ ye chef suprême des armées donc o kun bɛ bɔ Damiba lo ra ale de b'a ordonné gendarmew de bɛ taa minɛ mais comme ale ye chef suprême des armées ale yɛrɛ de yi Blaise invité donc a kun tɛ se o yɔrɔ la an tɛ se k'a fɔ k'an ka juges corrompu no ou bien o t'u ka baara kɛ o y'u ta kɛ o y'a nɔti fana bɔ k'a yira a fiɲɛ bɔra Damiba lo ra donc pour nous aujourd'hui Damiba est le seul responsable de cette situation et il va payer au jeu de l'histoire an tɛ se ka nin yafa a ma bi an tɛ se ka yafa a ma sini kɛlɛ kura le daminɛ n'o ten parce que anw fɛ ni Damiba kun b'a lɔn a ye min kɛ a kun t'a kɛ. Ya kɛlɛ kura min bɛ ka daminɛ est ce que an bɛ se k'a fɔ ko Burukinabew ye cɛsiri min kɛ Blaise fanga la Roch fanga la est ce que o cɛsiri bɛna se ka kɛ sɔrɔsi fanga in na tuguni wa. I b'a lɔn k'o ta siraw tɛ kelen ye a bɛ komi lutte min kɛra Mali la yɔrɔ M5 u ye kɛlɛ min kɛ fo ka se ka IBK lataga y'a dɔn taani kɔfɛ mankan donna M5 yɛrɛ farafaraliw kɛra anw fana sigi cogo b'o cogo la bi bi in na i ka ɲininka na ye ko mun kama an tɛ se ka mɔgɔw bɔ tugun anw farafara nɔ an ni ɲɔgɔn cɛ le tiɲɛ yɛrɛ an t'u dogo ye an farafara ni ɲɔgɔn cɛ mais n'an lajɛna ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ sababu ye an bɛ fanga sɔrɔ an bɛ se ka fanga juguw kɛlɛ kɛlɛ in ti mɔgɔ kɛlɛ mɔgɔko kɛlɛ tɛ dɛ fanga juguko kɛlɛ lo parce que anw ma taa mɔgɔ si daari k'a kana an ka jamana mara a n'a nafolo an kelen kelen min mana wuli journée kɔnɔ an mana fɛn fɛn san an ka impôt b'a la a bɛ komi an bɛɛ cotiser jamana kɛsu la donc ni jamana kɛsu taara ka d'e ma k'i ka a sira bɔ a sira fɛ i b'a bɔ a sira fɛ donc e de y'anw ka baarakɛden an t'e ka baarakɛden n'i k'i t'a bɔ a sira fɛ an b'i bila ko mɔgɔ b'a ka baarakɛden bila olu kɔnɔ cogo min na donc Damiba a trahi le peuple bi bi in na tiɲɛ na an lajɛlen tɛ n'i y'a fɔ kɛlɛ modèle ka ca mais min ne bɛ se ka min fɔ nin ko in kɔni kɛra k'an fara ɲɔgɔn kan nin ko in kɛra sababu ye an caman kumana ɲɔgɔn fɛ bi bi in na a ko in kɛra sababu ye réunion caman bɛ sen kɔrɔ donc tile fila in na an bɛna ye ni a ko bɛ kɛ cogo min na mais ça Damiba va payer devant l'histoire et puis moi ne Burkina b'o lɔn cogo min na nin ko in tɛ kɛ koba y'an fɛ a kana miiri ko a ka marifa kama parce que anw tɛ siran marifa ɲɛ a kɔmɔgɔw bɛ to k'olu fɔ u bɛ marifa kuma fɔ anw tɛ siran marifa ɲɛ n'anw wulila a bɛ min faga a k'a faga a bɛ min kun ci a k'a kun ci mais ko fila bɛ yen an tɛna yafa a ma parce que anw ma fanga to a bolo k'a ka na ni Blaise ye depuis ko in yɛrɛ ma daminɛ ban depuis Damiba ma na pouvoir la a tora yen ko wɛrɛ tɛ dɛ Damiba tora yen a ma kɛ ko Burukinabew siranna ye ne ye Damiba tora pouvoir la parce que militaires commencé ka to ka fanga ta i n'a fɔ Mali la ani Lajine mɔgɔw b'a miiri ko Damiba bɛna na kɛ u ɲɔgɔnna le donc u y'anw hakili sonya n'o le ye dɛ sinon 2015 an ye fɛngɛ gɛn o anw ma Jenjere gɛn yan Jenjere y'a min y'ale ka karamɔgɔ ye Jenjere militaire y'a lɔn ka tɛmɛ ale kan Jenjere tɔgɔ bɔlen don militaire ya la ka tɛmɛ ale kan Jenjere kow kɛ militaire ya la ka tɛmɛ Damiba kan mun kama anw sera ka Jenjere gɛn an ma marifa ta an ma foyi ta an bɛna dɛsɛ Damiba la an tɛna dɛsɛ a la bi bi in na an bɛna litiri organiser kuma ka ca Blaise kɔmɔgɔw olu de ye Damiba kɔ bi bi in na mais hali olu yɛrɛ 2014 on les a défaits foyi tɛna kɛ an bɛn'o to yen ni se in na parce que kɛlɛ kura lo daminɛna an labɛn tɛ mais an bɛna lajɛ an bɛna sa o kɔrɔ fana. I ka kuma kuncɛ kuma. bon kuma kuncɛ kuma ye ka taa fan min fɛ sisan dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ne bɛ min fɔ komi kɛra ni sisan ni hali Blaise mɔgɔ min ye Blaise yɛrɛ lɔɔni ye parce que journaux ni bɔlɔlɔw filɛ i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ b'a la ko Blaise Compaoré lo nana wolo mankan bɛ yen mankan yɛrɛ ti Blaise mankan ye parce que ala yɛrɛ Sankara ka kɛlɛ kɛ ka ban ni mɔgɔ min ye images filɛ a ye taa Burukinabe chaînes kan a bɛ taa images ta ka filɛ Blaise yɛrɛ lɔɔni Damiba gɛrɛfɛ o bɛ kuma na Blaise n'a hakiliw ti ɲɔgɔn fɛ tugun Blaise kɛra Adam Dème le ye sisan mɔgɔ bɛ se k'o kɛlɛ a kɛra ko mɔgɔ min n'a hakili ti ɲɛ a bɛ to k'a fɔ cogo Adam Dème ou bien Amal Dème Blaise ye Amal Dème le ye bilahi lezi Blaise kɛra Amal Dème ye parce que n'i y'a ye Blaise jɔni ka Damiba to kuma na ni Blaise y'a ɲɛ jaki ko kelen kan ten
a ɲa bila n'olu kan ten donc ko mun bɛ k'a gɛrɛfɛ a t'u ye mɔgɔ min o b'a fɔ i jɔ yan i bɔ yan hali a dotɔ a bɛna lɔ a ma taa lɔ micro yan fɛ yan o y'a minɛ ka bɔ yen a n'a hakili ti ɲɔgɔn fɛ tugun mɔgɔ b'u kɛlɛ ala y'u kɛlɛ kɛ ka ban mais kɛlɛ nin bɛ yɔrɔ min na o bɛ fɔ burkina bɛ o bɛ fɔ maliyɛn o bɛ fɔ faransidenw bɛɛ ye patriotes bɛɛ ye kɛlɛ nin bɛ yɔrɔ min na sisan Blaise ka na c'était symbolique parce que ni Blaise nana c'est pour la restauration d'un système que nous combattons système jumɛn lo France-Afrique parce que ɲani Blaise ka gɛn Blaise c'était le parrain de la France-Afrique en Afrique de l'Ouest Blaise de kun bɛ Mali rebelles ani terroristes kunbɛn Burkina u bɛ si hôteliw ra u bɛ dumuni babaw kɛ u bɛ na ka na degu don Mali kun ka bori ka taa o kow bɛɛ kɛra u wariw b'u pied ɔriw b'u sɔ u bɛ taa Burkina ye hôtel babaw ra u bɛ la yen Blaise c'est le parrain de la France-Afrique donc ni Burkinabéw sera ka Blaise gɛn ni Burkinabéw ye Blaise gɛn ninnu bɛ segin ka na ni Blaise ye parce que Blaise tɛ se ka ko ɲɛ tugun mais le retour de Blaise foyi ma bɔ a la ko ma bɔ a la o kɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ ye o kɔrɔ ye le retour de la France-Afrique tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Mali kɛlɛ daminɛ n ka kuma laban o le Mali kɛlɛ daminɛ Mali dɔrɔn ta tɛ farafindenw bɛɛ ka kɛlɛ lo donc comme farafindenw bɛɛ ka kɛlɛ lo ka Damiba n'u to yen Burkina Mali gɛrɛfɛ ka Damiba to Burkina ka Alassane to Côte d'Ivoire Mali ka hɛrɛ taara donc jamanaden min ni Mali ka hɛrɛ ti fɛn min na anw yɛrɛ ka hɛrɛ t'o ra tugun anw farafindenw si ka hɛrɛ t'o ra tugun donc y a pas de solution f'anw ka ni kɛlɛ nin kɛ Mali Burkina kɔnɔ f'an ka kɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ mun ye ni yɛrɛ ko taabolo filɛ Damiba ni Alassane boro ɲɔgɔn boro ka ban n'o boro ɲɔgɔn boro o kɔrɔ ti dɔ wɛrɛ ye dɛ o ni Faransi de boro ɲɔgɔn boro ani Macky Sall ninnu donc ça veut dire qu'ils veulent isoler le Mali anw tɛ se ka sigi k'o filɛ donc an bɛn'o kɛlɛ n'o kɛ an bɛna Damiba gɛn Roch gɛnna parce que Roch le kun ye UEMOA président ye a ye sanction économique ta contre le Mali a y'a signé an y'a gɛn an bɛna Damiba fana gɛn ten de voilà ni nin kuma in yɛrɛ kun bɛ se ka se Burkina siyɛnniw na mais dogoko tɛ an bɛna taa sigi Burkina siyɛnniw fana na k'a kuma fɔ Damiba tɛ se ka to yen a bɛ gɛn parce que anw si ka hɛrɛ taara Mali ka hɛrɛ taara farafindenw si ka hɛrɛ taara a y'a bɔyɔrɔ yira an na ka ban an bɛna taa an bɛ taa fara tɔ ninnu kan fana nin ye ne ka kuma laban ye n bɛ foli lase farafindenw hakilimaw minnu bɛ farafinna fɛ n ka foli b'o bɛɛ ye voilà hali bi Ala k'an ka kɛlɛ in gidi.